dɔgɔkun daminɛ la bi ni o bɛnna tɛnɛma marisi kalo tile fɔlɔ san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo aw ka wagati o cogoya la aw tun bɛ k'aw ka kunnafoni min waati ma kɔnɔ ni ye o selen Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni min sa o de ye mɔbtikaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka yuruguyurugu ni ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la u bɛna mɔbti cɛden ma 5000 bɔɲɔngo ni ka olu dɛmɛ ka se ka u dege walasa yuruguyurugu o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la o siratigɛ la sa a denmisɛn n'o ya a cɛdenw ye sa olu kɔni ma caman de bɛ yen nɔ mɔbtikaw fɛ yen nɔ minnu n'olu kelen don ka u ka baara kɛ katakatani boli o ye katakatani min n'a bɛ maaw ta ni ka taa n'u ye u taayɔrɔ la o de kɛra sababu ye sa ni ka se ka gɛlɛya ni ka bɔ olu ka denmisɛnw kan ka sababuya kɛ baarako gɛlɛya ye. Bayangara bingani wale tara kan ka wolomasiri tabaw olu sɛgɛrɛ sa min n'a kɛra sababu ye ka maa 8 ni ka o bɔnɛ ani na maa 5 fana olu kɔni jogona ni bingani wale kɛra alamisadon min n'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 22 o wagati la sa a yirala k'a fɔ ko binganikɛla minnu ye ni bingani wale kɛ u tatɔla kɔni u tala ni an ka wolomasiri tabaw ka bololafɛn caman ye. Dire kalanso 26 de bɛ yen nɔ min ni o datugulen don nin kuma in fɔra sa u ka kalanso ɲɛma danga ale fɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko kalanso minnu ni olu datugulen don olu bɛ dugu min na sa o de ye Sarayamu ye Binga ani Ibongo Tengur fo ka taa se Tindirma ale ni Kirinbanga o masa o dugu kalanso olu de datugulen don ka sababuya kɛ karɔgɛlɛn dinɛ tigilamɔgɔ olu ka bagabagali ye denmisɛn maa 400 ani 800 de bɛ yen nɔ min ni nin kɛra ka gɛlɛya ta ka olu sɛgɛrɛ o siratigɛ la sa denmansa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni y'a laɲini u dɛmɛbaw fɛ sa k'u ka waleya kɛ walasa u ka denmisɛnw olu bɛ se ka taa kalan kɛ. Kucala préfet kura ale ni Kucara arajoso ɲɛma anulu sigira ni ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min ni ale ye Bukari Traoré sigi ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ bolila fɛn min kan sa o de ye a y'a laɲini fɛ ko u ka cikan a fanba ka boli fɛn min kan sa o de ye ka bɛn ani kelenya ni ka o kuma fɔ maaw ɲɛna ani ka tila tuguni ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka coronavirus bana kumaw ni ka o fɔ a tila tuguni ka laɲini arajo cakɛlaw fɛ fana ko u ka fara ɲɔgɔn kan walasa cɛmancɛ fanga ale bɛ se ka taa taabolo kan cogoya min na an ka jamana o kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛma n'o ye Bandawe sa ka conseil des ministres min ni a kɛra février kalo tile 25 san 2021 a ka kuma lasela ni o tun ye monsieur Aruna Touré sa monsieur Aruna Touré ale tun ye cakɛyɔrɔ ministre ɲɛma o ye sa nka nin wagati in na sa a ye a nɔ labila ni maa min ye sa o de ye Mohamed Saliya Touré Mohamed Saliya Touré ale de bɛna kɛ gouvernement ka kuma lasela ye. Sibirido association appel citoyen pour la réussite de la transition olu muso ni o masurunya ye ACT faso ka wele sa u kɔni farala ɲɔgɔn kan semasi ale kɔnɔna la fara ɲɔgɔn kan in bolila fɛn min kan sa o de u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka cɛmancɛ fanga ni ka ale kɔkɔrɔ ma don o de siratigɛ la sa u bɛna fara ɲɔgɔn kan sibiri nata in na marisi kalo tile 6 san 2021 CCB o kɔnɔna la a bɛna kɛ ni hukumu kɔnɔna la sa o de ye 8 marisi ale siratigɛ la o de la ACRT faso ka wele ni ale ɲɛma ye Isa Kawuji min sa Isa Kawuji min yɛrɛ ni ale bɛ CNT kɔnɔna la a ka kuma kɛra fɛn min o de ye k'a yira musow la k'a fɔ ko gouvernement ale bɛ ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa dumunifɛn minnu ni olu sɔngɔ yɛlɛnna dɔ bɛ se ka b'olu sɔngɔ la yanni sɔngɔlo barikama ye ale na wagati o cɛ sa a tilala k'a laɲini musoba ninnu fɛ fana k'a fɔ ko u bɛ fɛ colonel Asimi Goita ale de ka kɛ cɛbɔ ye san 2022 jamana ɲɛma kalafili o la ko ka u dɛmɛ o waleyaw baaraw la. An
Anga ministre ɲɛma n'o ye Moktar Wani ye ale ni a jɛɲɔgɔn u tun bɛ Kayikaw fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen walasa ka se ka Kayi pɔn filanan ni ka o baaraw kolomo karili ka o kɛ a kɛra ministre min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ sirabakan kɔɲɔw ma n'o ye Maganfili Dabo ye ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ka taa se Kayi maaba caman olu fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna la pɔn in yɛrɛ musaka bɛɛ taara jɔ sɛfɛwari miliyari 58 la min n'a bɔra an ka faso waganɛ yɛrɛ kɔnɔ. An ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ an ka faba kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se katikaw fɛ ma olu cakɛlaw kɔni bɛna baara bila ni ka o boloda bi marisi kalo tile fɔlɔ san 2021 baarabila min yɛrɛ ni ale bɛna tali kɛ tile 10 o bɔɲɔgɔn kan u ka baarabila kun ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ k'u bɛ fɛ an ka jamana marabagaw ka u bila u ka hakɛw olu kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Ganakaw fɛ yen nɔ Gana jamana ɲɛmaa min n'ale si bɛ t'i jɔ san 76 la ale de kɛra maa fɔlɔ ye sa min ni coronavirus boloci baara daminɛna ale la nin kuma in fɔra u ka jabaraniso o la Gana yɛrɛ ye jamana ye min ni coronavirus fura nana u ka jamana kɔnɔna la kabini araba tɛmɛnen na sa a kɔni y'a jira k'a fɔ n'o y'u ka jamana ɲɛmaa ye ko n'i y'a ye boloci kɔni daminɛna ale la ale de kan ka kɛ misaliya ye k'a jira jamanadenw na walasa u bɛ se ka danaya ta ka da boloci fura in kan. Senegali lakɔl karamɔgɔw olu fana bɛna lɛrɛ 24 baarabila ni ka o kɛ min n'a bɛ daminɛ marisi kalo tile fɔlɔ Senegalikaw ka jamana kɔnɔna la a kun ye fɛn min ye sa o de ye k'a fɔ ko u cakɛɲɔgɔn dɔ olu minɛnen don ka sababuya kɛ k'a fɔra ko k'u ye bingani wale dɔ ta ni ka maa dɔ ka olu sɛgɛrɛ a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ bi o de la u fana kɛlen don ka nin baarabila in boloda walasa ka se ka u ka nisɔngoya ni ka o yira. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na halisa a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na ka sababuya kɛ an bɛ yan aw lafiyali o de kama ani aw nisɔndiya o kama n'Ala m'an ka jɔnya joona sini inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ kunnafoni kulaw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.